a ka baara taabolo cogo de u y'a kiiri bila sanfɛ u jaabi kɔnɔ parce que ale yɛrɛ ye magistrat ye ayiwa donc magistrat di minɛ tɛ ale ni avocat ninnu ti minɛ tɛ quoi o la sa Maduro wɔɔrɔ cɛ ma olu de bɛ bolola nin waati na u ye ka sɛgɛsɛgɛli guwa u la nin waati na président Bandaw karata min natɔ an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ olu nalen cɛmancɛ fanga a ka baara kolon gɛlɛnba bɛ na kɛ ka kalata labɛn an fɛ yan maa si kana jigin kalata fila a ko maa si tɛ an ka jamana maa si tigɛ bala n'a ye maa si tɛ se k'a fɔ k'i bɛ fereke don a sen na ka cɛmancɛ fanga a fereke don a sen na fo ka taa kalata yɛrɛ a bali maa si tɛ to kɔfɛ fana ko wa maa si tɛ to kɔfɛ ayiwa a ko ten a ko ten n'a bɛ kuma a ka discours ka ɲi dɛ n'a discours kɔnɔ a bɛ se o la dɛ mais kɛwale ni discours de fɔ ɲɔgɔn tuma o de fana ye ko sinon discours kɔnɔ a bɛ se o la dɛ premier arrondissement Kati nin ye maa dɔ ye ŋanamu kɛla waneba dɔ tɛgɛ ale tɛgɛ taara nin waati na k'a kun bɛ na a b'i yɛrɛ kɛ komi faamaw ka ciden a b'i yɛrɛ kɛ komi maaba dɔw ka ciden escroc ala kali yɛrɛ yɛrɛ Guruma nin ye salan dɔ ye n'o ye jikankulun dɔ ye an b'o dɔn a nɛgɛlama juma tɛmɛnen ko i ka dɔn a feerela dɛ a feerela Guruma Ararus Tombouctou mara la maa 9 tora la nin min ye nin ye a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ la hawladonni de tun b'a kun a dɛsɛra min kɔrɔ Ablaye min ye Kayi Bafulabe o furancɛ la denmisɛnninw y'a boloda k'a fɔ u na sira tigɛ wa u na sira tigɛ janvier kalo tile 21 o y'a dɔ duman ye fo Kayi Felu o sira fo faamaw k'i kɔfilɛ o la ka manaje de bɔ a kan ka sira dilan a kɛ bɛɛ taa yɔrɔ ani segin yɔrɔ yɛrɛ ye o ka ɲi ni jamanaden yɛrɛ wuli k'i hakɛ ɲini faama b'u janto yɔrɔ la min ye Ablaye yɔrɔ Sidiki Jabate an ka denmisɛnnin fɔlikɛla min tɔgɔtigi don ale a kan hɔrɔnyana nka kalo 3 kɛ kasobonba la sisan a bilali u y'a kan hɔrɔnya a bɛ fɛn de sarala a kan hɔrɔnya nka pamuru o b'a sanfɛ a ma kan hɔrɔnya sago t'a yɛrɛ la kosɛbɛ nka ko ne kɔni ne bilara n bɛ liberté provisoire la k'an kɔngɔmalen bɛɛ min ye sariya baara tɔw ye n tɛ taa yɔrɔ si la n sigilen k'o makɔnɔ o don mana se n n'an yɛrɛ bila aw ka bolo kan Ablaye saya bɛɛ balo bɛɛ an ka ministre ɲɛma kɔrɔ ye Modibo Keyita Modibo Keyita seginna ala ka Bakari ka cɛkɔrɔba Bakari bɛ tun b'a wele cɛkɔrɔba Allahu akbar ala cɛba in seginna ala ka nɛma kɔnɔ sibiri tɛmɛnen ka si to san 70 ani 8 na donc ale de ye 21 dayɛlɛ ayiwa ale de y'o dayɛlɛ ala docteur Bakari Tereta a ko ngara dabaw a ko u ma wale foyi kɛ min ni u bɛ se ka kɛ tanamako ye ale yɛrɛ hakili la ko ka d'a ka Sumayila kun ye maa ye min ni a kun kɔnkɔnmalen bɛ ɲɛnamaya kɔnɔna la i nana ma togo o togo awa ko i n'a bɛ se ka kuma Sumayila yɛrɛ a ka jɛnaja kɛra a dalen bɛ bi sɔgɔnin ko kaburu dɔ la ala kɛ hinɛ la k'a da yɔrɔ suma min ye conseil national de transition ye o sigili a ko u ye maa 15 o de ye bureau o de sigira o kotigi yɛrɛ bɛ Malick Diaw bolo kulu minnu b'a kɔnɔ o ye 10 ani 1 ye ayiwa les échos b'a fɔ wili écho wele kumana ale kan sara min a kumana a ko Mali ani groupe terroriste ni ɲɔgɔn cɛ a ma ɲɔgɔn na ko kuma ɲɔgɔnya bɛ yen dɛ ale ko kɛ ko maa dɔw bɛ yen minnu hakili la k'a fɔ koloni fasa k'a bɛ se ka ɲɛnabɔ n'o ye ko koloni fasa a dɔ kɛra o la sisan an y'o dan ye an ka b'u ɲini an ka b'u ɲini nin waati na 2021 a ko tiɲɛ yɛrɛ la kɔrɔn ani cɛmancɛ ko e ko kuntina kura tɛna sɔrɔ a la wa ala k'o kɛ faamaw olu bɛ fɛ ka da la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni sigili ka fɔ ma kologɛlɛn 2 ninnu n'o ye Kufa ani Yada Agali ye olu kuma ɲɔgɔnyali k'a bɛ se ka caman bɔ an ka gɛlɛya ninnu maliyɛnw don kɔni ko kɛlɛ minnu kɛra an ma nafa foyi y'a la wallahi don ko don bɔnɛ saya jolibɔn Ablaye bi duguci ko ninnu kuma ɲɔgɔnyali a kɛra wajibi ye ne ko nka a kana kɛ ɲɔgɔn ye min n'a bɛna kɛ maliyɛnw kɔ kan dɛ ni ɲɔgɔn ye bɛ kɛ u bɛ taa ɲɔgɔn ye la u bɛ taa min boloda o ko fɔ an ɲɛna a kana kɛ accord d'Alger ɲɔgɔn ye a kana kɛ accord d'Alger ɲɔgɔn ye a faamuna Ablaye nin waati na BND a ye dumuni ani birifini di maaw ma minnu ni olu y'u sigiyɔrɔ bila Mopti mara la nka ka kɔn don dɔ fana ɲɛ olu de wari di birifini di
birifini banque ambu don wari de balo ambu don wari ka wari jedi Ablaye balo aywa balo ni birifini ok o mana boy min ye Mali gɛlɛya kura ye l'école ko gɛlɛya l'école karamɔgɔw kɔngɔ manden bɛ dɛ tuguniya ko ka d'a kan minnu bɛ yen ni olu ye fonctionnaire de collectivité ye Ablaye olu ka sara a bɛ a sumayana dɛ ko bɛɛ lajɛlen ka sara bɛɛ ɲɛnabɔ k'a traitement kɛ nka olu de ta bɛ bila kɔnɔ la tuma o tuma fo ka taa kɛ i n'a fɔ olu de nafa ka dɔgɔn jamana ko la Mali ko yɛrɛ la nouvelle horizon kuma na a ko di Ablaye nin waati na a fɔ min kɛ ko terroriste 204 olu kɛ falen maa 4 na olu tun ye maa minɛlenw ye Sumayila yɛrɛ tun bɛ o maa cɛ ma armée min bɛ Algérie tɔgɔ la ale y'a yira k'a fɔ ko olu ye nafolo min sɔrɔ maa ninnu fɛ min dira kan hɔrɔnyali kunkɔrɔla la olu ye dɔ sɔrɔ a la ko ka d'a kan min sɔrɔla la olu sera ka min kun bɛ k'o minɛ o bɛ t'i jɔ CFA miliyɔn 52 la Mamu Diko ko tuma min na a welela ko a kɛna i sen don kuma dɔ la Mamu Diko ma dɔw a bɛ komi dɔw ma o ye yecogo ɲuman na olu tun bɛ fɛ ka hali kolatɔn Mamu Diko yɛrɛ la o fana y'a dama ko ye yɔrɔ o fana tɛ ɲuman ye dɛ ni dun y'a jate yɛrɛ minɛ a bɛ kalo 6 bɛ bi i ma Mamu Diko maa caman bɛ yen maliyɛn caman bɛ yen bi minnu fɛ ko tɛ Mamu Diko ko ye ka d'a kan ko a kɛlen k'i da de ko caman kunna ko caman min ni o dun sababu yɛrɛ ye ale yɛrɛ ye a da dennen don o la sa a ka da denni nin mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ni o kɛra ta mais fali minnu kɛra n'o sɛgɛsɛgɛliw bɛ na o bɛ sen na min kɛra juillet kalo tile 10 tile 11 tile 12 ko a laban o ko bɛ sɔn ka o turu bɛ sɔn ka da a kun dɛ n'a tora da denni ma dɛ kojugu b'a kuncɛ teliya la kojugu b'a kuncɛ Ablaye u y'a yira k'a fɔ nin ye nimagala ye min kɛra tiɲɛ yɛrɛ la société agent de société Dabo sécurité ko ni a kɛra kuma fɛ ka bin sungurunin dɔ kan bi bɔ kɛra kalama k'a fɔ ale yɛrɛ de ye kojugu kunyanfan yɛrɛ ye sungurunin dun tora nin ko in na ka d'a kan a ma jɛ ni bingani wale in ye Ablaye o de kuma bɛ sen na tiɲɛ yɛrɛ la cɛnin min o kɛra nin sababu yɛrɛ n'o ye Dabo sécurité man ye ale bɛ bolola nin waati na u ye ka ale ɲininka a dala kana mo ku cɛno ye bi an kuma fɔ bi an bɛ bɛɛ fɔ dɔrɔn an bɛ bɛɛ fɔ an bɛ mun dɔn an tɛ mun dɔn mun b'an wele mun t'an wele ŋaniya ye tile ye dɔrɔn an b'a fɔ aw ni ce aw ni baraji Ala ka san wɛrɛ yira na amina yarabi Ala ka fɛn bɛɛ nɔgɔya aw bolo amina yarabi donc u ka yafa man ka filiw la amina yarabi dabɔ kama tɛ amin tugu fana tɛ tugu tɛ amin voilà baara sira don Ablaye u ka yafa ma an kɔni yafalen don u ma u ka duwawu kan an ye u ye danaya min ta ka ɲɛsin anw ma an kelen tɛ radio kumakɛlaw ye bonya ni karama min b'an ni ɲɔgɔn cɛ u ye an kɔrɔta Ablaye Ala kana an don tana la filila min bɛ an tigɛ ɲɔgɔn na dana man jugu dɛ Ablaye kɛnsɛn de ka jugu siga t'o la dumbiya a ma ji tɛ kan bɛɛ